kunungo kuluba fama sigiyɔrɔ la Modibo Kone a nana koyi a ko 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 don min na k'anw kun bɛ nin ko in na ko y'a sɔrɔ ko siw ka ca ale bolo sabula ale ka baaraw o bɛnnen don min ma bɛɛ lajɛlen b'o dɔn a ka général Jara n'o ye corps d'armée ye Asimi ye a pakɛnin ta ka d'a ma ka tila ka a lajɔ i n'a fɔ a ye tɔw kɛ cogo min k'a don a kamankun na Amara o tilalen kɔfɛ o ka sɔrɔ ka photo ta Modibo Kone ale yɛrɛ kun ma ye kɛnɛ kan kuma kun cayara dɔw ko Modibo Kone yɛrɛ kɔni tɛ k'a salen tolilen don dɔw ko k'a kun tigɛlen dɔw ko k'a sen tigɛlen Amara a kɔni jɔlen filɛ nin ye dɛ i t'a jɔjan fana bɔ maaw k'a ye u kana fɔ ko nin ye an bɛ ka nin ma parce que sisan mais mɔgɔ bɛ Modibo Kone dɔn a tɛ AES confédération réunion kɛra waati jumɛn ninnu fɛ yen de le 6 juillet de tɛ yan yanni Asimi ninnu ka se ko Modibo Kone ni Ablaye Mayiga kun taara ye u ni Cani ye ɲɔgɔn ye maa bɛ se cogo di k'a fɔ ko o bɛ ta o bɛ ta et puis baara min b'ale bolo jɔyɔrɔ min b'ale la bi jamana in kɔnɔ n'i b'o kalama i bɛ se ka fɛn sugu bɛɛ fɔra nin cɛ in ma fɛn sugu bɛɛ i hakili tɛ fɛn fɛn na o y'o bɛɛ lajɛlen fɔ a ma donc nin ye a ka bere de ditɔ ye a ma bere in Amara e ma terrain kɛ ni tun ye terrain kɛ basimugu de bɛ Modibo Kone bolo basimugu u bɛ ji k'a la k'a min fo ka taa tile bi sa aw kɔni bɛ kɛ ji min de la sa dumuniko kuma kɔni o t'a la dɛ wa olu de tun bɛ taa Burukina kɔnɔna ka segin kuma bɛɛ fɛn taar'u sɔrɔ yen cɛ tɔgɔ ye di Keba Sangare o fana bilalen opération na yen o taar'u sɔrɔ yen walahi Amara ni ko in tora ko sɔrɔsiw k'a k'a ɲɛma walahi terroriste ko kuma bɛ nɔgɔya k'a lawuli yɛrɛ k'a kɛ net yɛrɛ ye a bɛ nɔgɔya donc sisan an bɛna kuma Modibo Kone kan i b'a dɔn k'a fɔ Modibo Kone ale bɛ sɔrɔsiw fɛ sɔrɔsi minnu n'u ka kuma man ca kosɛbɛ c'est-à-dire général Kafuguna ninnu ɲɔgɔnnaw de don u nɔ ka bon nka kuma caman tɛ u fɛ i b'a jateminɛ ale ye mɔgɔ ye mɔgɔ min ka baara bɛɛ lajɛlen bɛnna terrain de ma n'i y'a ye k'a fɔ coup d'état kɛlen u y'a kɛ ministre de la sécurité ye ministre de la sécurité in hukumu kɔnɔna na cɛ ka vidéo k'a la kɛ i b'i sigi tɛ cɛ ka vidéo k'a la fana ministre de la sécurité in o nana di a ma coup d'état kɛlen a ye san 2020 ka taa se san 2021 ma a ye o kɛ o kɔnɔna na min ye général de corps d'armée Modibo Kone ye i bɛ se k'a fɔ de ko a tɛ ko bɛɛ kalama nka jamana in kɔnɔna bi ko caman bɛ yen a b'o kalama k'a sababuya kɛ a ka jɔyɔrɔ ko ye fɛn caman bɛ kɛ an ka jamana kɔnɔ bi a b'olu kalama k'a sababuya k'a ka jɔyɔrɔ ko ye maa min don kuma man ca a bɛ baara kɛ kɛrɛfɛ k'a sɔrɔ a mankan man ca i n'a fɔ maa tɔ minnu bɛ yen n'olu ye sécurité d'état jɔyɔrɔ in fa an ka jamana kɔnɔna na Modibo Kone fana bɛ baara la dibi la yaasa ka se ka jamana kɔnɔna kibaruyaw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ maaw n'u bolominɛw lakanani ani jamana ɲɛmaa olu lakanani jɔyɔrɔ min bɛ yen bi ni o ye sécurité d'état ɲɛmaaya ye n'o bɛ a bolo o y'a to nin waati in na danaya ka se ka d'a kan général d'armée Asimi Goïta fɛ k'a fana kɛ général de corps d'armée ye an ka jamana kɔnɔ Modibo Kone a ka jala dira i n'a fɔ tɔw bɛɛ lajɛlen ta dira nka min ye jala in bɛ di waati min o y'a sɔrɔ ale yɛrɛ bɛ ciw la ci minnu o tun b'a to a tɛ se ka na kɛnɛ kan arajo Mali maaw ye fasirili kɛ a kan k'a yira k'a fɔ ko maa min don ko a ye man di hali kɛnɛkɛkɛlaw ka fana a jaw fana man ca kosɛbɛ nka ORTM ye a ka ja damadɔ sɔrɔ maa min don jamanjaya ye yanga ye wulikajɔ ni cɛsiri an ka wolomasiri tabaw cɛla a y'o baara kɛ général de corps d'armée Modibo Kone fanga binnen an ka jamana kɔrɔnfɛla duguw binnen kɔfɛ ale kɛra maaw la maa minnu y'u cɛsiri k'u timinandiya yaasa Mali a bɛ se cogo min na ka wulikajɔ kura boloda k'a ka dugu k'olu bɛɛ lajɛlen bɔ bolola min ye Modibo Kone ye a ka sɔrɔsiya daminɛ na Keba ale a b'a fɔ min ma ko Prytanée militaire ale ye o 11e promotion de ye
san 1992 kana bila san 1999 na a b'a fɔ min ma sa nanzarakan na 1992 1999 a y'o kɛ Prytanni na Katikaw fɛ yen a bɔlen ko ye a taara EMIA la Kulukoro 1999 kana se 2002 ma a ye a ka kalan kɛ ka dɔ fara a ka dɔnni kan a ma dan o ma koyi kɛlɛ kɛrɛnkɛrɛnnen baara sɔrɔsiya baara kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ garde nationale maaw bolo n'a bɛ fɔ o ma sa ko cour d'application spéciale de garde a taar'o kɛ Sinikaw fɛ yen san 2009 ko n'i y'a mɛn i bɛ kɛlɛ dɔn i bɛ kɛlɛ labɛn kɛlɛ bɛ don i dusukun na i bɛ baara kɛ k'i diinɛ ni ŋaniya bɛn maanifin olu lakanani ma Modibo Keyino y'o kɛ a taabolo ye o de la nin waati laban in na an ka jamana kɔnɔna na maa minnu bɛ yen n'olu ko k'u ɲɛ tana ye Mali jamana ye k'u bɛna bin a kan ale y'a dɔn k'a fɔ k'a y'o kalan kɛ koyi a y'o ta min ye sɔrɔdasiw ka kalanyɔrɔba min b'an ka jamana kɔnɔ n'o ye état-major de Kulukoro ye école d'état-major de Kulukoro a y'o baara min kɛ yen o kalan y'a to k'a dɔn k'a fɔ ko faso kanu o de ɲɔgɔnna tɛ kanu bɛɛ lajɛlen na kuma tɛ ni jugu kɛlen don k'i kunda kanu kan k'i kunda jamana kan min ye Modibo Kone ye k'a daminɛ san 2014 kana se 15 ma école minnu bɛ yen sa n'o ye école de formation professionnelle ye ka taa se dɔ fara a ka kalanko kan a taara olu kalanw bɛɛ lajɛlen kɛ min ye Modibo Kone ye a kelen ka kalanw kɛ tuma min na dɔnniyaw k'olu bɛɛ lajɛlen sɔrɔ a ka kalansenw kun cɛlen bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sa min ye EMIA baara kɛlɛ a fɛ san 2014 ani san 2015 Modibo Kone ka baarabaw kɛra mun ye o kɔni ye ka taa kɛlɛ de kɛ koyi yɔrɔ fɔlɔ minnu y'a bila ka taa ye o ye 4e unité méharis ye INABAC n'o o tun bɛ Tesaliti cercle kɔnɔna na a bɔlen kɔ o la u y'a kɛ commandant d'unité ye Kidal yɛrɛ kɔnɔna na 2002 kana bila 2007 la min ye commandant 8e compagnie territoriale Kidalikaw fɛ a y'o kɛ san 2007 ka na se san 2009 ma a y'i to yen de keba ka taa i yɛrɛ sɔrɔ sa Bamakɔ kɔnɔna na yan a b'a fɔ min ma sa ko compagnie territoriale du district de Bamako a y'o ɲɛmaaya kɛ san 1 k'a daminɛ san 2001 na ka na se san 2020 ma keba min ye 4e unité méharis ye Gosikaw fɛ yen a taara o ɲɛmaaya kɛ ale de fana kɛra commandant fɔlɔ ye min ye groupement territorial la Kayikaw fɛ yen ka tila ka taa kɛ 5e groupement territorial ɲɛmaa ye Moptikaw fɛ yen keba an bɛ min fara Modibo Kone ka kow kan tacticien no han dugu kɔnɔna na ani dugu kɔkanaw la kɛlɛw fɛɛrɛ jumanw k'olu sɔrɔ min ye gardiw ka gun kan ale ye maa ye maa min n'a lakodɔnnen don kosɛbɛ sabula a sɔmin ka jan k'a daminɛ san 2003 la n'o ye 2003 ye ka n'a bila san 2020 na an bɛ se k'a fɔ kɛlɛba fɛn fɛn sigira an ka jamana kɔnɔ armée ye fɛɛrɛ o fɛɛrɛ tigɛ yaasa ka se ka kɛlɛw kɛ Mali kɔnɔna na Modibo Kone a yero bɛɛ lajɛlen na koyi a bɛ fɔ min ma sa ko opération Asalam o siɲɛ fɔlɔ n'o siɲɛ filanan a y'o janjo kɛ opération Jigitugu a y'o janjo kɛ Badengo a y'o janjo kɛ min ye opération Danbe fo kana se opération Maliba ma Maliba in o de ye Mali libéreli baaraw olu kɛ ka kɛ ni an dɛmɛbagaw nali ye jamana ale tɛ ɲinɛ a den ɲuman si kɔ o hukumu kɔnɔna na sa général de corps d'armée Modibo Kone ale b'an ka sɔrɔdasi cɛw fɛ bi minnu sigana t'a la fiyewu fiɲɛ wulila o tile wulila o kaba wulila o olu ka wuli ka jɔ ye ka jugu ɲini ka senbɔ baara la pewu malidenw bɛ se ka lafiya cogo min Modibo Kone médaille caman b'a bolo dɛ keba min ye an ka jamana médaille o b'a bolo n'o ye médaille croix nationale ye Burkina fana ta b'a bolo sɔrɔdasiw ka gun kan min ye médaille de sauvetage ye o b'a bolo médaille de coopérative de campagne o b'a bolo wa nin waati na fana commandeur de l'ordre national Mali ani Burkina o fana bɛ a bolo bi ale de kɔni bɛ agence nationale de la sécurité d'état kunna n'an b'a wele foroba datelier la ko SC a ka laɲini ye min ye jamana ɲɛmaaw ka bonya adamadenya hakɛw kɔnɔna na yaasa basigi ani lafiya o ka don an ka jamana fan bɛɛ lajɛlen na malidenw yɛrɛ ka hɛrɛ sɔrɔli o kama Modibo Kone e ko garde la sisan u fana ma généraux caman sɔrɔ de i bɛ garde général fɔlɔ dɔn o fana ye n ka petipetini nɔ ye i t'o dɔn Musa Jawara ale fana ye SC directeur ya kɛ i bɛ garde ɲɛmaa fɔlɔ dɔn Mali kɔnɔ
i t'o dɔn Boubacar Traoré i t'a dɔn Jɔnkuna Traoré fa don Keba ni b'i ɲɛ i b'i ɲɛ i yɛrɛ ye n'i tiɲɛna i bɛ tiɲɛ bɛɛ ye n'i y'a mɛn mɔgɔw da dɔrɔn ko an den i ka ɲi de sinon n'i ma ɲi u b'a fɔ ko Binu de tɛ yan Ala k'an bɛɛ ɲɛ Ala ka sababu ɲuman k'an ye Modibo Kone an sera ka min sɔrɔ a ka da teliyala o ye nin ye Keba a tɔw bɛ yen dɛ nka a bɛɛ de tɛ se ka fɔ n'o tɛ an ka koro janjo bɛ yen Moti sigi janjo bɛ yen min ye opération Asalam min fɔra i ɲɛna nin ye cɛncɛn fo ka maaw ɲininka u b'o kɔrɔ f'i ye donc maa min don sɔrɔdasiw yɛrɛ ka kuma na i b'a dɔn u b'a wele cogo min na cɛ duman kɛnɛ kan kɔni an t'a don dɛ